wajibate k'a dɔn jamana ka gwɛlɛ jamana ka kala wajibate nka i k'a dɔn jamana bɛ bolo kelen kan bolo kelen min ni Mali yɛrɛ gɛlɛya ani Mali seginkɔ ye malidenw yɛrɛ nɔ ye wajibate k'a dɔn kabini kununko kana bila bi la maliden bayɛlɛmana indépendant tɛlen kɔfɛ ka se bi ma an bɛɛ lajɛlen hakili yɛlɛmana wajibate n'o tɛ k'a fɔ Mali a ka nin gɛlɛya in kalanbali ko do wa o tɛ wajibate k'a fɔ ayiwa maa ko do wa o tɛ maa yɛrɛ de man jan bilen jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana indépendance ta o bi kɛ don min Modibo Keita i k'a dɔn a b'i kɔ don jamana in na don min usine 30 bɔɲanko dafalen sɔsɔlen tun bɛ jamana kɔnɔ jamanaden kelen kelen na bɛɛ lajɛlen kun kelen bɛ k'i sɔɔri yɔrɔ sɔrɔ wajibate nka waati nana kɛ jamana ka cakɛdabaw n'o ye usine baw ni entreprise baw ye u bolo nana bɔ a bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ i k'a dɔn i n'a fɔ kabini Ala y'a da a ma deli ka da kabini o kɔni kɛra wajibate k'a dɔn jamana nana gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ko n yɛrɛ kun wajibate k'a dɔn sonyani muruti jamana yɛrɛ i k'a dɔn a sonyani fo ka taa fɔ ka se a dan na maanifin kamana ganna i bi maa kelen ye wajibate a bɛ fɔ ko miliyari k'a y'o sɔrɔ san kelen san fila kɔnɔ a bɛ n'a fɔ tɔw olu tɛ baara kɛ walima an dɔw bɛ sɔn a de la a ko nin bɛɛ lajɛlen sonyani de ye i k'a dɔn ŋanamu fanga bonyana o de nana diya jamanadenw ye wajibate i k'a dɔn sonyani barika nana bonya jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni nana Ala minɛ sa k'i kɛ sonyani de ka faso ta i n'a fɔ jamana yɛrɛ tɛ yen tuguni a ko sonyani banbali dɛ o de kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ dafiri ni ka dakolon di wa hakilinaw ma yɛlɛma koyi san o san zonkuraw bi bange wajibate min mana foroba baara sɔrɔ min mana kɛ ɲɛmaa ye o b'a bolo fila dun n'o ma miliyari suɲɛ ka t'o dogo o t'a dɔn abada ko ale kɔni ye wari yɛrɛ sɔrɔ a ko n'i ye jamana ta k'a lajɛ wajibate maakɔrɔba dɔw bɛ yen olu mana jamana in daa bolo lajɛ olu bɛ kasi nin ɲɛmaa kɔrɔ in a tun bɛ baara kɛ BRS la o kun ye banki dɔ ye wajibate o ko jamana in a entreprise ba minnu n'olu dafirila walima n'olu bɔsira jamana na i k'a dɔn tubabuw ka janfa fɛ ni hakili b'a la a donnama in kama u kun k'a ma ko PAS min ye programme d'ajustement structurel min daminɛna san 1984 ka na 94 wajibate k'a dɔn Union nationale des travailleurs du Mali wajibate olu nana sɔn munna nin ko ninnu ka kɛ a donnama kama maa si t'a dɔn faama minnu kun bɛ yen olu jɛna ni nin kɛwale ninnu ye ka da mun na maa si den kelen t'a dɔn san 1975 ka na bila san 1985 wajibate n'i ye jamana cakɛdaba kɔrɔw ta k'a lajɛ minnu kun kelen bɛ ka jamana in ɲɛlen bɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka kunyɔrɔ sɔrɔ wajibate a ko a bɛ cakɛda dɔw fɔ olu binni kabini olu kɔni datugura k'olu dakolon di Mali yɛrɛ kɔni bɔra Maliya la a fɔlɔ Itema wajibate a ko Ikoma min ye Comatex ye Segu wajibate ka taa se min ye Awate Farakɔ Sonatam wajibate ani Edim les Edim du Mali nin cakɛdaba maa dama min bɛ baara kɛ ninnu kɔnɔ wajibate n'u b'u kalo sara sɔrɔ awa kalo kalo ni denbaya ni hinɛnen don a kun ka bon maa miliyɔn 20 de bɛ jamana in kɔnɔ wajibate k'a dɔn an kelen o kelen bɛ jɔrɔ bi yalima an bɛ sini kɛ kɛcogo jumɛn in na sɛbɛnnikɛla ko wajibate min nana far'o kan o de kɛra jamanaden hakili bayɛlɛmana maliden de kun ye danama ye baarakɛla kun don wajibate k'a dɔn i bɛ se ka kalifa k'a ma nka an bɛ donni min na ko bi jamana min n'a den bɛɛ lajɛlen kɔni hakili ye n'an ma jamana suɲɛ an tɛ kɛ fɛn ye walima an bɛ baara la min bolo n'an m'o suɲɛ an tɛ kɛ fɛn ye wajibate i b'i ka entreprise dayɛlɛ e yɛrɛ kelen i bɛ mɔɔw ta k'a fɔ k'u kana baara kɛ entreprise i b'u sara fo ka ɲɛ wajibate waati dɔ bɛ na a bɛ kɛ e yɛrɛ ka baarakɛlaw ɲɛna k'olu de ni yɔrɔ in digiya ka kan ka tɛmɛ kan a ko maliden filɛ a ko hali n'i ye ayiwa i k'a dɔn n'i ye baganw san ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ sɛw mara a ko ye misali suruma dɔ ye wajibate i k'a dɔn sɛfan i k'a dɔn sɛw bɛ tɔrɔ a fa bɛ feere e b'u sara caman bɛ sɛfan suɲɛ o t'u bɔ koyi dɔw yɛrɛ laban bɛ sɛ i ɲini kɔnɔ to bɛ se ka sɛ ngɔnɔ minɛ k'a kari ten a ka fɔ dɔrɔn ko sɛ sara i ka taa n'o suya a ka so i ka taa ni e ka se ka t'o sɛsogo dun i ka so wajibate a ko jamana in maliden bilama a ko Mali yɛrɛ problème de ye maliden yɛrɛ ye ni wuli ka jɔ ma bolo da camancɛ fanga wajibate fo kalankura de kana hakila kura kana jamanadenw na a ka dɔn i ka kɛ jamana fɛ jamana ka sɔrɔ bɛ kɛ sababu ye e n'i ka denbaya ani fufafu a bɛɛ lajɛlen ka jidi bɛ sɔrɔ o de la maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye jamana ka sɔrɔ ani jamaba ka sɔrɔ wajibate o de bɛ jidi
yɛlɛma minnu fɔlen don bɔ jabate k'a dɔn a caman b'a la o kɛn tɛ fɔlɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko malidenw bɛ munumunu salo la don o don bɔ jabate i na tɔgɔ kura mɛn comité national de salut public bɔ jabate o bɔra yen an bɛ CNT la bɔ jabate fo ninnu bɛɛ lajɛlen de jate ka minɛ an ka jamana cakɛda bolofara fɔ fɔ bɛ yen lɔkɔli karamɔgɔso dɔgɔtɔrɔso l'armée bɔ jabate gendarmerie journaliste kunda dɔgɔtɔrɔ kunda bɔ jabate fo yɛlɛma de ka don nin bɛɛ lajɛlen la a bɛɛ lajɛlen ka hakilina sɔrɔ fɛn min bɛ se k'o kɛ o tɛ bi ye dɛ maa kelen se k'o kɛ dɛ bɔ jabate i k'a dɔn a bɛ ɲini ala de fɛ sa hakili yɛlɛma u ka dan bɛɛ la